Foli ani waleɲuman dɔn o bɛ ka taa bɛɛ lajɛlen ma nin waati na an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a jira aw la k'a fɔ ko nin bamanankan kunnafoni wagati selen wala bɛna kɛ minnu kɔnɔ kumaw la aw ye Mali kɔnɔna kunkan kibaruyaw damari don an b'a jira aw la k'a fɔ ko nin ye o kuma selen k'aw dangana kunnafoni daminɛna an b'a jira aw la k'a fɔ ko ka sanga ni sariya sen ye ni o ye sariya article 44 san 2025 utukalo tile 18 fɛn min ye sɔrɔko bina kun kana o de do furancɛla fanga wasabulon maaw ye jirali kɛ ni ka u ka kitisi ta ka di gouvernement maaw ma ka tɛmɛ ni sɔrɔko ministeri fɛla ye ka fara sariya sen dɔw fana donni na baara min bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn tɛnɛ ni décembre kalo tile 8 de ma an ka jɛ an ka sɔrɔliw ɲamada ɲɔgɔn fɛ. An ye budget de présenté CNT la bi u y'a adopté CNT mɔgɔw jɛna ni an ye budget mun proposé o ye CNT kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ sɔnna ma k'a fɔ ko u jɛna ni budget in ye donc o ye nisɔndiya de y'an bolo mɔgɔ ma sɔrɔ mun ko ale ko position t'ale bolo mɔgɔ ma sɔrɔ fana mun ko a t'a la bɛɛ y'a fɔ ko sɔnna budget in ma o ye koba de ye an bolo parce que n'i ye baara kɛ ka na présenter malidenw ka représentants na n'olu kɔni ye jɛna ma k'a fɔ u bɛɛ ko baara kɛra cogo min na u sɔnna ma o ye nisɔndiya de ye nisɔndiya mun b'a yira fana k'a fɔ an n'u hakilina ye kelen jamana jɔko la jamanadenw ye mun fɔ an bɛ ka to sira de fɛ président de la transition y'a fɔ cogo min na an bɛ fɛn fɛn kɛ an ka jilaja ka taa ni a ka kɛ ni maliyɛnw ka nafasɔrɔ sira ye o b'a yira k'a fɔ an ye budget mun kɛ ni budget in bilala sen kan san 2026 kɔnɔ an bɛ se ka o jaabi sɔrɔ bakuruba la an bɛ se ka mun fɔ budget in na budget in bɛɛ lajɛlen dépense la a bɛ bɛn miliyari 300 ani miliyari 500 ani miliyari 78 ma bon an bɛ nafolo minnu ka fo ka kɛ ɲɔgɔn kan n'an b'a fɔ a ma recette o bɛ bɛn miliyari 300 ani miliyari 58 ma donc a yɛrɛ y'a ye k'a fɔ dépense bɛna caya ni recette ye bɔta bɛna caya ni donta ye différence min b'u cɛ o bɛ bɛn miliyari 500 ani miliyari 20 ma n'i y'a jateminɛ kɛ o budget in a équilibrelen don a basigilen don a da kɛɲɛnen don ka da kan an ka nafa min bɛ sɔrɔ ka don n'o ye recette ye n'i ye o comparer ka ani salon ta jateminɛ ɲɔgɔn na i b'a ye 100 sarada la 15 de farala kan n'i ye dépense jateminɛ fana salon ta ani 2026 ta san 2026 ta dépense la 100 sarada la 11 de farala kan an y'a ye fana k'a fɔ déficit mun b'a la c'est-à-dire le fait que dépense ka ca ni donta ye recette ye ka bɛn miliyari 520 ma o dɔgɔyara parce que salon ta o tun ye miliyari 540 ani 40 de ye ani miliyari 40 de ye donc n'an y'a sera k'a lajigin ka kɛ miliyari 550 ni miliyari 20 ye 2026 kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ vraiment budget in an bɛ k'a lajɛ halisa ka sɛnsɛn an ka se ka basigi n'a ye k'a ɲa budget in an ye a fɔ fana ko budget basigilen don k'a da kan jamanaw bɛ baara kɛ pour que ka taa ɲɛ de donc o taa ɲɛ bɛ jateminɛ ni mun ye ko taux de croissance jamanadenw mana nafa fɛn fɛn n'u b'a dilan san kɔnɔ n'i ye o comparer o suma salon ta la i bɛ jateminɛ kɛ k'a lajɛ est ce que dɔ de bɛ ka fara an ka fɛn dilan ta kan an ka fɛn créer ta kan ou bien dɔ de bɛ ka bɔ a la ni dɔ bɛ ka fara kan a bɛ fɔ an bɛ croissance la an y'a ye k'a fɔ an bɛ croissance de la parce que n'i ye an ka fɛn créer ta san 2026 kɔnɔ k'a suma salon ta la i b'a ye an bɛ 100 sarada la 6 ani tama 3 o de farala kan 100 sarada la an y'a ye k'a fɔ san o san dɔ de bɛ ka fara a kan ka taa fɛ an y'a ye fana k'a fɔ Mali bɛ tɔn mun kɔnɔ n'o ye UMOA tɔn ye u kɛlen don ka critère dɔw sigi k'a fɔ jamana bɛɛ k'i jilaja i k'o respecter o critère 3 bɛ yen minnu ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye an y'a ye k'a fɔ ni budget b'a to an b'o critère 3 bɛɛ fana dafa ka ɲa critère kelen y'a ye n'i ye fɛnw sɔngɔ jateminɛ jamana kɔnɔ est ce que a sɔngɔ bɛ ka caya san o san a cayali min bɛ ka kɛ est ce que o tɛ ka tɛmɛ 100 sarada la
sabaka anya ka fo anta alna chara atna teme fla ani tama saba ɲɔgɔn kan kelen wɛrɛ fana bɛ critère dɔ fana bɛ n'an b'a fɔ a ma ko jamana bɛ juru mun ta ka baara kɛ n'a ye ani a bɛ fɛn mun créer san kɔnɔ n'i ye o sigi ɲɔgɔn na a man kan ka kɛ ko a bɛ tɛmɛ kɛmɛ saradara 70 kan anw ta bɛ 43 ani kɔ de la donc o b'a jira k'a fɔ vraiment critère fɛn fɛn bɛ yen ni an kan k'an kɔlɔsi a la an ka o critère ninnu bɛɛ tacogo ka ɲi. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko Mali jamana cakɛyɔrɔ min ɲɛsinnen don baarako ɲɛnabɔli ma ANP ko a ka session ordinaire ta ko 50 kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn tarata décembre kalo tile 9 de ma a kɛnɛ ye fara ɲɔgɔngali kɛ ni maa caman ye baarayɔrɔ kofɔlen yɛrɛ la Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Lala Kuyate ni Ibrahim Kulibali de tun bɛ an ka janga seereya ɲɔgɔn fɛ. Nin sigi min filɛ nin ye ka kɛ ni a fanba yɛrɛ bɛna boli musaka ko kan a kun fɔlɔ o bɛ tali kɛ ka se ka na jateminɛliw kɛ laɲini minnu kun kɛra u ka sigi tɛmɛnen na ni o ye session tɛmɛnen ye n'a sɔrɔ o laɲiniw bɛɛ lajɛlen sera ka waliya ANP maaw fɛ o kɔfɛ lajɛ in yɛrɛ kɛbaw ni o ye conseil d'administration maaw ye u na jateminɛli kɛ ani ka tila ka yamaruya di yaasa san 2026 an dontɔ min filɛ o la o baaraw ka se ka yamaruya di olu ka daminɛ ani fana ka se ka walawalali kɛ a musaka ko fana kun kan. An ka session 50 tan de bɛ sɔgɔmada in na administrateur bɛ document mun bɛ valider o ye budget 126 ani plan de travail annuel 126 et exactement mise en œuvre aussi à mi-parcours, c'est-à-dire an ka baara mun kɛra 2025 la ni y'a ye kɛmɛ 76 de kɛra. Donc au taux d'exécution du PTA 2025 ka taa septembre kalo banna. Donc au hukum la an ka prévision na 2026 la o ye activité 75 sous-activité ka taa bita fo kɛmɛ 3 ma et a budget bɛɛ bita fo miliyari 2 ani million kɛmɛ 5. Donc n'i y'a ye prévision ko la fana an ka baara ANP o ye dispositif in mun bɛ se ka inscription en ligne kɛ n bɛ fɛ ka profiter o ka fɛn na k'a fɔ demandeur d'emploi bɛɛ u bɛ se ka inscrit offre bɛ yen inscription bɛ se ka kɛ mise en relation fana bɛ se ka kɛ. Donc n'i y'a ye prévision la fana o sira la 2026 la 4000 auto-emploi, c'est-à-dire 4000 auto-emploi o ye banani en auto-emploi la et emploi salarié bɛ taa fo 2000 ni kɛmɛ 5. An ka entrée en formation fana an y'a reconduit 2025 ta a bɛ taa ba 3 la. Donc parce que n'i y'a ye en 2025 la yɛrɛ o ye ba 3 mun kɛra prévision ye an ye ba 2 ni kɛmɛ 6 de kɛ entrée en formation, toute formation comprise quoi, la carte, perfectionnement, reconversion qualifiante ani brevet professionnel de banque. Hal n'o y'a sɔrɔ musaka minnu bɛna don ɲinan baaraw dafɛ ANP maaw fɛ dɔ bɔra o la nka o n'a ta bɛɛ ANP maaw kelen don k'u ka cɛsiri halisa dɔ fara o kan min b'a to baarako bɛ se ka yakubaya Mali jamana kɔnɔna na o siratigɛw de fɛ san kura min bɛna jɔ ni o ye san 2026 ye ni Ala sɔnna ko baara bolodalen 4,000 de b'u bolo ani fana dɔnta kawariyaw ni o ye formation ye o 3,000 de bolodalen don u bolo. N bɛ fɛ k'a fɔ budget kɔni a kɛra a diminuera ka taa fo n'i y'a kɛ 20-28 de bɔra la mais o hukumu la fana o bɛɛ la an ka équipe bɛ continuer ka baara kɛ pour que indicateur mun kɛra indicateur de performance u se ka se n bɛ fɛ ka bɛɛ fo k'u fɔ a ye ko jusqu'à présent an bɛ autorité bɛɛ fo parce que u ye effort mun kɛra o de y'an permettre ka nin sɔrɔ donc an b'a fɔ ANP baarakɛla ye u ka cɛsiri halisa ka taa ɲɛ. Hakilina jiginna an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ɲinan san 2026 o baaraw bɛna boloda ni musaka mun ye o bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 8 ni miliyɔn 200 n'a kunkan fɛn na ko n'i ye jateminɛli kɛ o la i b'a ye k'a fɔ ko salon musaka ka ca ni ɲinan ta ye barika d'a kan salon musaka tun bɛ t'i jɔ CFA wari miliyari 8 ani miliyɔn 940 de la.
Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la ko Aja Basitan Tarawele ala ma hinɛ na ka sanga ni a ka soma yɛlɛmali san kunba ye silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru Senegal jamana kɔnɔ u ye wajulu kɛnɛba ɲɛnamaya ni k'o kɛ hinɛ ani tasibila ye ka ɲɛsin banbagatɔ ye ma hakaja alisilamɛfuru bɛɛ lajɛlen Senegal jamana kɔnɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn décembre kalo tile 8 de ma Kafunɛ Bacile a bɛna ɲɛfɔli kɛ kunnafoni sɔrɔlenw tɔw kan. Alisilame chama cɛw muso denmisɛnnin mabakɔrɔw a fanba ye Ansaru anu kanuɲɔgɔnw ye u bɔla ka kɛnɛ sanuma in lasɔrɔ kɛnɛ min sigira sen kan k'a labɛn Senegal alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru fɛ k'a kɛ hinɛ lase ni tasibila ani hakili jigin ye ka taa Aja Basitan Tarawele yɔrɔ alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa n'an karamɔgɔ Aseyid Sherifu Usman Madani Haidara ale bangebaga musoman don nin y'a siɲɛ 4nan de ye Senegal Ansaru bɛ kɛnɛ sigi an ba n'a mamuso tɔgɔ la ka hakili jigin kɛ musoba in jogow la k'o kɛ hinɛ ye ka taa ma dali masa ka badabada dali nɔgɔya ani silamɛ furuw ye an karamɔgɔ den Aseyid Sherifu Iba Haidara ale ye kɛnɛ datigɛ ka kɔn zamzamiyu nali ɲɛ a ye wajulu baro sigi alisilamɛya diinɛ kan a ka cɛkɔrɔba ye a bila min siratigɛ jɛlen kan i n'a fɔ komi alikuranɛ sanuman kɔnɔ kuma y'a fɔ cogo min DGP ka wajuluw kɔnɔ an mamuso Aja Basitan Tarawele a ka ɲɛnɛmaya tarikuw hakili jigin kɛra ani jogoba minnu tun bɛ ye musoba in na muɲu ni sabali ani limana jɔnya min tun b'a la hakili jiginw kɛra o kan kɛnɛ kɔnɔ maa o maa tun bɛ kɛnɛ kan bɛɛ ye seereya ɲuman de kɛ Aja Basitan Tarawele kan n'i ye dibɔ ala ye ala bɛ dibɔ jɔnkɛ d'i ma dali masa ka jɔnmusoba in Aja Basitan Tarawele hali k'a da a denkɛ kelen ma o ye misali bɔ diɲɛ ye alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Aseyid Sherifu Usman Madani Haidara a kɛra diɲɛ lamini sanjan ye diɲɛ bɛɛ bi a tɔnɔbɔ bi Ansaru ani kanuɲɔgɔnw diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen kan ka bunyamasigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka taa ni musoba sanuma in de ma min kɛra a ka diɲɛ labɔ sababu ye Aja Basitan Tarawele muso min y'a ka ɲɛnɛmaya bɛn furu muɲu n'a sabali ma ka kɛ walidenw fɛ ka alisilamɛya diinɛ kumakan sanumanw labato k'a yɛrɛ di ala ma k'a fɔ ala ye k'a to ala ye dali masa ye o muɲu ni o sabali ni o limaniya jɔnya kɔsegin a ye k'a sara kɛ denkɛ ye diɲɛ bɛɛ wasalen don wa diɲɛ bɛɛ kunkɔrɔtalen don ni cɛba min ye karamɔgɔ Haidara don ba Madani den ni Basitan Tarawele den nabagaw y'u ka nisɔndiya jira ka da zamzamiyu yɛrɛ ka nali la dali masa k'u ɲɛ jira kɛnɛ kelen kɔnɔ Senegali bagokolo kan ka fara a n'a ka denbaya jamakulu sanuman kan o foli n'o tanuni kɛra alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fana karamɔgɔ Aseyid Sherifu Usman Madani Haidara a yɛrɛ donnen kɔfɛ kɔrɔfɔw kɔnɔ a ye foli ni waleɲumandɔn ni barikada kɛ ka ɲɛsin Senegali jamana bɛɛ lajɛlen ma an ma ɲɛmaw jamana kɔnɔdenw Ansaru fara kanuɲɔgɔnw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jamiyatu Ansardin fora a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la Senegali bagokolo kan kɛnɛ min yɛrɛ sigira k'o kɛ hinɛ lase ni tasibila ye ka taa Aja Basitan Tarawele ma o koɲumandɔn kɛra sani ka sɔrɔ ka hakili jigin kɛ nin kɛnɛ in yɛrɛ fusamanciya la sani sigi ka wuli ŋaniyaw siri la ka dugawu kɛ jamanaw bɛn ani basigi la Mali jamana kɛrɛnkɛrɛnna ka dugawu kɛ diɲɛ jamanaw bɛn ani basigi la ani an yɛrɛw kelen kelen hami wulili kɔma ka segi ka na faso Maliba kɔnɔ fɛn min ye Seyda Fatima Zahra ka anniversaire hukumu kɔnɔna na dɛmɛdi dɔ taara ka ɲɛsin SOS Sanankɔrɔba demarayɔrɔ ma association Ayibaw Fatima Zahra maaw fɛ min ni a hakilina ɲuman bɔra an ba de la Madame Aidara tanti Fatumata Tarawele Sherifula Jabaranso tɔgɔ la Awa Jabate Abdoulaye Jara an ka janga sɔrɔlenw seereya ɲɔgɔn fɛ ka kɛɲɛ ni an kuntigi Mohamed Kisi Nɛma ba ye ale denmuso sanumanba Seyda Fatima Zahra ale ka anniversaire ɲaɲaw kɔnɔna na an ba Madame Aidara tanti Fatumata Tarawele ale b'a yamaruya ta ni ka bonyamasegi kɛ ka ɲɛsin maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a y'a yamaruya ta ka taa orphelinat la demarayɔrɔ n'o de ye SOS village d'enfants Mali Sanankɔrɔba kɔnɔna na ka se ka nin denmisɛnninw la nisɔndiya ka dɛmɛ k'u ye walasa u bɛ se ka nisɔndiya u kana se ka ba ko nɛgɛ minɛ cogo min na u kana fa ko nɛgɛ minɛ cogo min na ka dɔn k'a fɔ an ba ɲuman ye ale ye maa min ye waliden naani ani yɛrɛden naani don ka dɔn k'a fɔ a y'a yamaruya ta k'i sen da ni musoba in sen da nɔ la n'o ye an kuntigi Mohamed Kisi Nɛma ba ye ale denmuso sanumanba Fatima Zahra k'ale ka koɲɛw ladege ka dɔn k'a fɔ ale fana ka laɲini kun ye mun ye o de ye ka se ka hinɛ yatimɛdenw na cogo min na
nin kɛnɛ kɛra kɛnɛ barikamanba ye maa caman kun bɛ yen nɔ ka se ka kɛnɛ ɲɛnamaya cogo min na ka dɔn ka fɔ kɛnɛ mun don hinɛ ni makari kɛnɛ fana don ni fɛn dilenw na fɛn caman kun b'a la ka se ka nin denmisɛnninw la nisɔndiya cogo min na u ka ɲɛnamaya fana bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na. Là Nina en 2025 au Fatma Zahra ka anniversaire la min bɛ ka kɛ décembre kalo la donc ale ni jɛkulu min bɛ ale yɛrɛ kɔkɔrɔ dɔn o de Ahibao Fatimatu Zahra o de ye nin kɛ ale tɔgɔ la ale de y'a sira fana yir'o la a yɛrɛ ka kɛta belebeleba bɛɛ b'a la mais a ko bonya bɛɛ ye olu de ta ye donc Ahibao Fatimatu Zahra de ye nin boloda bi Sanakɔrɔba village SOS la n'o b'a fɔ yankaw yɛrɛ b'a wele ko Njibugu donc a bolo kura fɛn minnu na kalanw de don fɛn caman a ka gɛlɛ an yɛrɛ ka min ye ko mɔgɔ fana ye ni ɲɔgɔnna yɛrɛ kɛ ka sɔrɔ ale yɛrɛ jɔn b'a la kosɛbɛ komi nin ye ko daminɛ de nɔnɔmuguw b'a la sukaro b'a la tuluw b'a la malo b'a la kabaw b'a la sɔw b'a la fo kana se denfiniw yɛrɛ ma an bɛ nɛnɛ wagati la bajo o ballon yugu ballon jacketiw t-shirtiw sipartimaw kana se denmisɛnninw ka bebedenninw ma hata denmisɛnnin fitininw b'a la parce que yan denw bɛ taa de bɛ san kelen ka yɛlɛ donc kalo 7 den bɛ nɔnɔ minnu min n'o ye gigosi ye o carton fana bɛ a la vraiment kɔni y'a bolo da a tɔgɔma ka bange nisɔndiya yɛrɛ de kama parce que o ye yatimɛdenw jigi ye wa tanfamata yɛrɛ fana ye falatɔw ni yatimɛdenw jigi ye nin b'a ka minɛn de kɔnɔ nin b'a ka kɛta de kɔnɔ alhamdulilayi a ye a kalifa dɔ an na ani Ahibaw mɔgɔw délégation bɔra Bamakɔ an nana ni baro de kɛra ni ninnu ye ka na ni hakili jigi walima dɛmɛ ko de kɛra o ye. Orphelinat SOS village d'enfants Mali ale directrice kelen ka kuma ta ale yana dɔnniya k'a fɔ k'ale nimisi wasalen baro ka bɛ foli ni waleɲuman dɔ kɛ ka ɲɛsin madame Aïdara tanti Fatumata Tarawele n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen ma ko nin ye miirinaba ye olu ka yɔrɔ kɔnɔna na ka dɔn k'a fɔ kɔfɛ mɔgɔw de tun bɛ olu dɛmɛ d'olu ma ni maa sabatilenba nana ni miirina in tɛ ka ɲɛsin olu ma k'u b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn barisa nin ye tari ba ye olu bɛɛ lajɛlen nin ye kɛra sababu ye ka se ka nin denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ɲɛji cɛ. Ni mɔgɔ y'i bolo bɔ ko a ye nin minɛ k'a k'aw dɛmɛ ye i t'o tigi sara sɔrɔ donc an kɔni bɛ Fatumata Tarawele fo madame Aïdara a ka nin waleɲuman in na a y'a kɛ denmisɛnnin minnu ye a tɛ burun fewu ni Ala sɔnna ma an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a sara Ala ka caman bila a nɔ la Ala k'a sara ye arijinɛ ye fɛn y'a sen ta ka na a kɛra sababu ye olu ye organisation dɔn u y'an ka tagabolo dɔn u y'an ka fonctionnement dɔn don n'a nataw la n b'a dɔn hakilina dɔ bɛ na olu fana la an bɛ dugawu de kɛ nin ka k'a fɔlɔ ye an tɛ dugawu kɛ nin ka k'a laban ye. Sɛbɛnkɔrɔba maaba minnu kun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na olu y'a jira k'a fɔ k'olu wasalenba don k'a dɔn k'a fɔ nin b'a to denmisɛnninw ɲɛji bɛ cɛ wa nin denmisɛnninw ni kɛnɛma denmisɛnninw a yirala k'a fɔ ko danfara foyi t'u cɛ k'u bɛɛ lajɛlen de kelen k'u bɛ an ba tanti Fatumata Tarawele fo a ka nin waleɲuman dɔn la ka ɲɛsin nin denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ma. An ba tanti Fatumata Aïdara ale ye nin baaraba min kɛ yen an b'a fɔ ko nin kan ka kɛ ladigilifɛn de fɛn tɛ dɛ waleya min b'a kɔnɔ o de don donc ka foli k'a ye k'a tanu k'a barikada k'an fa yɛrɛ fɔ n'o ye Seyid Sherif Osman Madani Haidara ale ka sababu ɲuman de ye nin bɛɛ ye ka bɛɛ lajɛlen lakalan cogo ɲumanw na kɛwale ɲumanw na donc an b'a fɔ k'a tanu k'a barikada o kɔ fɛn fɛn min ɲuman kɛ ale sababu la ka bɛɛ fo k'a waleɲuman dɔn an ba Fatumata a ye nin bonya min kɛ nin denmisɛnninw ye sentanw falatɔw dɛsɛbagatɔw olu de bɛ k'a lamɔya den minnu se t'u ye fa t'u la ba t'u la u tɔmɔna jigiya dɔ de b'u kɔrɔ yan ni an b'a ye nin waleɲumanba in ta ka nin bonyaba in ta ka na k'u ye foyi t'an fɛ foli ni waleɲuman dɔn ni tanu kɔ k'a fɔ k'a barikada k'a ye k'a fɔ an ba n'o y'an karamɔgɔ furumuso ye ka se ka ŋaniya sɔrɔ ka na falatɔw ni yatima minnu maralen bɛ village d'enfants SOS la Sanakɔrɔba ka na dɛmɛ lase u ma balo ni fɛrɛbɔ ni tulonkɛ minɛ na ka bɛn ni san laban in ye tiɲɛna o ye nisɔndiyakoba ye ale ye an ka baara de kɛ anw nɔ la komi n y'a fɔ cogo min na sabu anw minnu ye commune dirigeants ye ni gɛlɛya tɛ nin de y'anw ka baara kɛtaw ye mais ni mɔgɔ sɔrɔla ka na an dɛmɛ o baara in na an bɛ famille Sherif la fo k'an fa fo k'an ba fo
ka tɔnden bɛɛ lajɛlen fo. Ni man kelen la bɛɛ lajɛlen duwawu kɛ ka ɲɛsin an fana karamɔgɔ Seyida Sherif Usman Madan Aidara n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma, ale mun kɛra sababu ɲuman ye nin bɛɛ lajɛlen ma, ani ka foli kɛ ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min ye nin miirina belebele ta ka ɲɛsin nin denmisɛnninw ma n'o ye Madame Aidara tanti Fatumata Traoré ma, k'a dɔn k'a fɔ Fatima Zaharaw n'o ye an kuntigi Mohamed kisi nɛɛma b'a ye, ale mun kɛra sababu ye ka o denmuso sen da nɔ ta, k'a dɔn k'a fɔ nin ye wale ɲuman dɔ ye, ka lajɛrɛ in yɛrɛ kun cɛ ni dili fɛn ninnu ye n'o de ye ka se ka nimisiwasa di ni denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen ma. Ni kun ye délégation Fatima Zaharaw ye SOS village d'enfants Mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sanangɔrɔba. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko Fans Club Jɛnɛba Sek fana ye anniversaire kɛnɛba sigi ka ɲɛsin a ma Café des Arts la sibiri décembre kalo tile 6 Awa Jabate Ibrahim Kulibali Shirifula Jabaramuso tɔgɔ la. Fans Club Jɛnɛba Sek ale y'a yamaruya ta ka kɛnɛ barikama belebele sigi ka bonyamase kɛ ka ɲɛsin an ka artiste belebele mun bɛ yen nɔ n'ale bɛ bɛn ni tilenɲɔgɔnya ani bilasiralikan caman di jamana kɔnɔmɔgɔw ma n'o de ye tanti Jɛnɛba Sek ka se k'a ka anniversaire ɲaɲaw kɛ n'o de ye a ka sanyɛlɛma kow ye. Hakaja ni kɛnɛ in kɔnɔna na maa camanba kun bɛ yen nɔ, kanubagaw kun bɛ yen fo ka taa se Fans Club ma ani a baarakɛɲɔgɔn olu caman kun bɛ yen nɔ ka se ka na kɛnɛ in ɲɛnamaya cogo min na. Hakaja kɛnɛ in kɔnɔna na a kanubaga belebelew kun bɛ kɛnɛ kɔnɔ, maa mun y'a dɛmɛ kosɛbɛ a ka carrière musicale kɔnɔna na n'o de ye maa mun ye a ka texte sɛbɛn fo ka taa dege chorégraphie la o n'a ɲɔgɔnna caman. Bari jɛnɛ ye n ka mɔgɔ ye, n baarakɛɲɔgɔn don. Baarakɛɲɔgɔn ye jumɛn tu vois kabini 85 ne ni jɛnɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, mais mɔgɔw t'a faamuya, n b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna n ko an ɲɔgɔn dɔn kabini 85 mais ne de bɛ jɛnɛ ka dɔnkili fɔlɔw ne de tun b'a sɛbɛn ka d'a ma, kankelentigiya kɔnkanko kɔnɔ ni maaya ni dɔnkili caman olu ne de tun b'olu dilan ka d'a ma, donc o jɛ de b'an ni ɲɔgɔn cɛ, o balima de b'an ni ɲɔgɔn cɛ, mais an ye ɲɔgɔn dɔn théâtre kɔnɔ sababu de la, théâtre de y'a kɛ n'an ye ɲɔgɔn dɔn. Bon ni i welela ko o tigi kungo a dun ye ne bonya kabini an ye ɲɔgɔn dɔn fo ka na taa se bi ma, n y'o fɔ yan nɔ k'a ka ca san 40 ye, donc wa ni o tigi bonya o bonya o n'a ko i ma ko n bɛ fɛ ka nin kɛ i bɛna ka na ka na nisɔndiya jira ala sago i bonya. Donc Jɛnɛba Sek ye maa min de n'a ye wele bila an ma an wajibilen de don an kan na ka sababu kɛ maa min de don a b'a yɛrɛ dɔn, donc n'i b'i yɛrɛ dɔn n'i ye wele bila an ma an kan ka na, artiste de don, artiste min b'a yɛrɛ dɔn a bɛ Mali dɔn a bɛ Mali fɛ, o de y'a to carte d'invitation a taara ka d'a ma anw da la, donc a diyara n ye a bɛɛ ma. Tanti Jɛnɛba Sek a ka famille dɔrɔn ta tɛ, u ka kabila dɔrɔn ta tɛ, Mali bɛɛ de ta don. A kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne sera a diyara n ye trop. Fans Club Jɛnɛba Sek olu ka présidente yɛrɛ kelen ka kuma ta bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, ale y'a jira k'a fɔ ko dɔ wɛrɛ t'olu bolo foli ani bonyamasegi ka ɲɛsin tanti Jɛnɛba Sek ma, k'a dɔn k'a fɔ maa min don a muɲunen don wa a sabalen don, a kɛra sababu ye ka se ka dusukun jɛlen lase olu bɛɛ lajɛlen ma, wa maa min don fana a kɛra sababu ye olu bɛɛ lajɛlen donna da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, k'a dɔn k'a fɔ a kɛra Mali jigiya belebele ye. Foli ni wale ɲuman dɔn ani duwawu don Ala k'an ɲɛmɛ a la, sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o di an n'a ma. An y'a kanu cogo min an bɛ Ala deli Ala k'an n'a kanu ten, kanu tɛ Ala ka kanu bɔ, Ala k'an n'a sɔn Jannatul Firdausi la. An ba tanti Jɛnɛba Sek ale yɛrɛ kelen ka kuma ta, a y'an ladɔnniya k'a fɔ k'ale ni misi wasalenba don ni kɛnɛ sanumanba in sigili la, k'a dɔn k'a fɔ ni ye tari-tariba ale bolo, k'a ye k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw hakili jiginna ale la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kanubagaw ka se ka nin bonyamasegi k'a ye, ka sanyɛlɛma fɛte k'ale b'u fo k'u waleɲuman dɔn ni ka dugawu kɛ a kanubagaw bɛɛ lajɛlen. U ye fɛn min kɛ ne ye k'an kanu k'u ba ye n ye, k'an kanu ko n dakɔnɔ dɔnkili ka d'u ye, ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi ko Fans Club Jɛnɛba Sek, kuma tɛ ne da foli kɔ, ka foli di maliyɛn bɛɛ ma, n kanubagaw lamɛnbagaw maliyɛn bɛɛ n bɛ bɛɛ fo, ka dugawu kɛ an ka jamana yɛrɛ ye, Ala ka jamana basigi, Ala ka jamana ɲamajɔ, Ala k'an bɛn kan kelen ma, Ala ka juguw malo, Ala ka juguw dɛsɛ, ka aw yɛrɛ fo Sherifula badabada Sherifula, kabini an y'a daminɛ an n'aw bɛ ɲɔgɔn fɛ, n bɛ dugawu de kɛ Ala kana an tigɛ ɲɔgɔn na, yarabi Ala k'aw yɛrɛ bolo mɛn aw ka baara la, Ala k'an ɲɛw.
hakaja ni kɛnɛ sanuman ba in yɛrɛ kun cɛra ni dɔnkilidumanw dali ye ani waleɲumandɔn fɔli ye ka ɲɛsin tante Jɛnɛba Sɛki ma ani ka joyeux anniversaire ka dugawu k'a ye k'Ala ka sijan ani kɛnɛya d'a ma a bɛ sira mun kan n'o de bilasiralikanw ye Ala k'a dɛmɛ o la wa a bɛ fɛn fɛn ɲini jamana kɔnɔ Ala k'a bɛɛ lajɛlen sabati a ye k'a kun cɛ ni gato tigɛli ye a n'a kanubagaw. Ala ko duwawu bɛɛ lajɛlen mina an yɛrɛ bɛ waleɲumandɔn foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ba ma ni o ye tanti Jɛnɛba Sɛki ye ka jira aw la k'a fɔ ko nin fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔ na minnu labɛnna kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce a ka ɲɛmadaliw la a k'an bɛn waati dɔ tan n'Ala ma an ka jɔnya jɔ an na.